Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Ambal mal islamu wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alakira Mamadu Nyomada Kasungalo watu kulu nyenemaya au ka rajumali baka nununye sumundawiye kasi auma nobe talike alakira sallallahu alaihi wasallam aka nyenemaya ka anaye baraba munu ka adamadiya ye ni adamadiya re biki yere nafa no fokana blanga bi wati nununa Alakira Muhammadu alala Mamadu Nyomada sumunda nunu ulube se auma ambal make alhaj Suleiman Yusuf Traoré fe anka lilame ni sumunda nununa Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira Nini alafe kabongo shida na toro madunu yala الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابة الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين أمي الله تعالى تندو كبركدا كولي نماندو أنسكو دمجرالا وكفى أمبان كالفا سبينا سبولا أتكالفتين وكفى أمي صلي كتدو نفسمانتيكا نوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه أمي الله تعالى دلي على كان نفنا هرمي جين أن لاهرة أمي الله تعالى دلي لمنيا أن ستراني غارجي نيوما على كادي أنام بدين سلامو بلا جليما أمي الله تعالى دلي جماني على كفتنة دوكا هيرا an yɛrɛ n'u fitna ala k'u duga hɛrɛ la Allahu kana shito janfala ala kana shito namarala ala ka laban ko ɲuman dan bɛɛ ma k'an ka kafow laban arjina kɔnɔ ala ko k'an ye ala kira hɔrɔma kama salatu barika kama solli ala Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin ni an ka sigida 15 ye an bɛ Allahu taala deli an bɛ min fɔ Allahu ka ani sababa bɛn o kuma an ka walan tɛmɛnen na an y'a yira k'a fɔ cɛba dɔw ye alakira kofɔ ka kɔn a nali ɲɛ o cɛba dɔw la Zaid bun Amr bun Nufailu b'o la o ka taarikiw kɛra cogo min an ye dɔ fɔ o la o cɛba ninnu fɛnɛ na Warakatu bun Nawfal i k'a dɔn an ye dɔ fɔ ale fɛnɛ ta la o cɛba ninnu dɔw fɛnɛ ye jumɛn ye Abdullahi bun Salam o kuma an da sera ale fɛnɛ ka koɲɛ dɔw ma an ka wala nana jɔ Abdullahi bun Salam tuma mina Umar bun Khattabu b'a ɲininga kuranɛ ko yahudiyaw be alakira dɔn ka tɛmɛ u yɛrɛ wolodenw kan yala e kɛlen ka alakira ye i y'a dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ woloden kan wa Abdullahi bun Salam ko ne ye alakira dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ woloden kan Abdullahi bun Salam ko nazala al-aminu min as-sama'i i k'a dɔn danaya mɛlɛkɛ n'o ye Jibrila ye ale jigina ka bɔ sankaba bili 7 sanfɛ alal amini fil ard a jigina dugumakolo danaya maa kan n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam bina'ati ni Muhammadu mangutu ye fa araftu a ko o de kama ne ye Muhammadu dɔn sabula Jibrila i k'a dɔn ale de ye sankaba mɛlɛkɛw la danaya mɔgɔ ye alakira ale fɛnɛ de ye dugumakolo adamadenw na danaya mɔgɔ ye o kuma nin danaya fɛn fila i k'a dɔn ni olu ye min fɔ o de ye hakika ye o tɛ wuli a ko nka sa wabni la adri ma kana min ummi muna ne ye alakira dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ woloden kan tiɲɛ don ne muso den don nka a ye min kɛ n kɔfɛ ne t'a dɔn koyi sabula kuma caman e dalen bɛ i furumuso la ka fɔ a tɛ bɔ waati bɛɛ a bɛ so kɔnɔ a tɛ kuma a kun datugulen don a bɛ ta a bɛ tan ne furumuso musow la ɲuman don nka kuma dɔ la i bɛ den dɔ kundi o b'a sɔrɔ i den tɛ an kɔni bɛ danganiya ka fɔ an musow den ye an denw ye nka est-ce que danganiya yɛrɛ yɛrɛ don i komi alakira sallallahu alaihi wasallam Taurata o y'a sabati mangutu min bɛ alakira la linjila n'o ye bibulu ye o ye mangutu min fɔ zabura o ye mangutu min fɔ tora ye mangutu min fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛnna alakira la o kuma anw yahudiyaw bɛ alakira dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ woloden kan o kuma an ka walan jɔra nina walan tɛmɛnen na أنت
أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا علاك قدرا يا إمام الأنبياء بيهقي بالك الأني أكو يكادو على كتشيبا صلى الله عليه وسلم مامي ni Allah ta'ala ya layini kafa bena alakra bunya ninga nabi nyumaya damine ni alakra kunti teme farala alakra kunti teme jirila foni bele jelinka salamu di alakra ma wa alakra be salamu me kaboni farani ni jiruda alakra ba kerefle aba kofle ati fuyi akerefe fona kera jiru ani faraw minnu be a kɛrɛfɛ olu be ka a fo ni nabiyumaya foli ye o b'a fɔ assalamu alayka ya rasulallah kisi be e kan ya ala ka ciba n'o ye muhamadi sallallahu alayhi wa sallam o de la sheikhu busuri ko muhammadun طابت الدنيا ببعثته محمد جاء بالآيات والحكم أكو نيما محمد دون إكادو جيرة ديارة ni Muhammadu cili de ye sabula danfɛnw bɛɛ lajɛlen lafiya sɔrɔ ni ale cili ye danfɛn bɛɛ kisira ni ale cili ye dɛsɛbaatɔw maa lafolenw i k'a dɔn jakoya fangatigiw olu y'u ka jakoya fangaw dan sirila u la ni ka fu siri a la ni Muhammadu cili ye fo ka taa se faraw ani jiriw ma nin bɛɛ lajɛlen ye nɛɛma sɔrɔ ni Muhammadu cili ye wa i k'a dɔn Muhammadu nana anw ma ni kabakow caman ye wa Muhammadu nana anw ma ni kodɔn fɛnɛ caman ye. يا رسول الله أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد. جابر علي بالك الأني أكو عليك صلى الله عليه وسلم شين دولا علي كالو كلين يغنك هيرا أكلوولا أكو كما من أن محمد ننسكي نغسو كوفي فنوديتو أنا محمد ويللا نفللك كتانكينيان فانفي مفويي نفللك كتانوميان فانفي مفويي ne Muhammadu ye filɛli kɛ ka taa kɔfɛ yan fan fɛ ma foyi ye ne Muhammadu ye n kunkolo kɔrɔta n ye fɛn dɔ ye ma se ka sabati o kuma n nana Khadijatu ma fa qultu dathiruni ne Muhammadu ko a ye birifini birina wa subbu alayya ma'an barida aka jisuma bon ne Muhammadu kan kuma mina ni Khadija na ye birifini biri alakira la o kuma i k'a dɔn Jibrila nana jigi alakira kan birifini duguma ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir ya e birifini biriba wuli birifini biri o kuma tɛmɛna danfɛnw sɔn sira u ka ɲɔgɔn tɔɲɔ dabila u ka ɲɔgɔn ka hakɛw tiɲɛni dabila faamaw kana fantanw tɔɲɔ fangatigiw kana fangantanw tɔɲɔ setigiw kana sentanw tɔɲɔ a ye bolisɔnw bila a ye ɲɔgɔn ka hakɛw di furuɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn gasi sigi sinjiw ka sinjiw tugu sigiɲɔgɔnw ka sigiɲɔgɔnya gasi di o kuma danfɛnw sɔn sira bɛɛ ka kɛ laadiri ye warabbaka fakabbir i ka tila ka i dabama bonya i ka seli i dabama ye ko nin kɛra yani seli ka faridaya o de la an ka diinɛ gafa dɔ be n'o ye almawahibul jalil bil minahil muhammadiya o kuma ale b'a yira an na Jibrila jigina alakira kan sisan ya ayyuhal mudaththir ya e birifini biriba o kuma cogo jumɛn yɔrɔ jumɛn alakira a y'a dɔn ka fɔ Jibrila ye mɛlɛkɛ ye ka bɔ Allahu taala yɔrɔ nin ka sɔrɔ ala ma ci bila kana Muhammadu ma ko kuma mina Jibrila ci i ma Jibrila nana alakira ma mubashara direct alakira y'a dɔn cogo di ko Jibrila ye mɛlɛkɛ ye ka bɔ Allahu taala yɔrɔ ka fɔ jinɛ tɛ sitanɛ tɛ wɔkulɔ tɛ
anga sharia gafa bilibili no al mawahibul laduniya bil minahil muhammadiyya alebe o jabi di ama ako jabi flabinna a jabi folo odi Allah taala ay bangelike jibrila nyekun klena la mu'jiza dawla no e deseko dawye ala kray adon kafo niye meleke ni o mu'jiza sababu ye sabula jinati siko ke shitanet siko ke ikomi Allah taala e bangelike ala kray nyekun klena la tukomi mu'jiza dawla on yere fene dara ala kray la ni o mu'jiza ye no e o deseko ye kafo ala kray chideni okuma niyaye ana madun dara ala kray la ala kray kabako do de ke ka yira ula ya don kafo chiena chidendo okuma jibrila fene ko Allah taala kabako do de di ama ayo kero mi ala kray ya don kafo ni meleke de jinete shitanete jabi flana mimbe ala ko ka don ala kray jibrila do direct kasro nyami ma do ala ko sabula Allah taala e doni lujurama do de da ala kra la no e doni krengranen doy ala kra re dantoko ala yo materialin bla ala kra la ala kra ba don mubashara direct ka fo jibrila meleke de do wachidin de don ka bo Allah taala yoro jinete shitanete okuma o minan yere de glanen be ala kra la ikomi Allah taala ay minan do fene glan ko de bla jibrila la jibrila ba don ka fo fem mimbe ka kuma ale fe sisa o ala de o kuma fen werete sabula jibrila ni ala te nyogonye jibrila dan sidratul muntaha no sankaba bilwulun vlain okuma Allah taala be yoro mina jibrila te tukuya fuyi don ola ngani Allah taala e chikandi jibrila ma doni do de be jibrila la ni o materialin yere ensalelen do jibrila la aba do o materialin fe ka foni ala ka kuma kandi okuma alakra sallallahu alayhi wa sallam kuma mina akokai jibrila ko amasika sabati ni farkulo yere la o yere min kerata o sira min kera kika do o sira make jibrila nye siranye de ikado alakra ka bon ka fa ka sira fendo nye minti Allahu yi alakra te sira funye fona kera ayre daba ma doronye alakra dusukun sabatilendo ka fa ka sira fenwerenye minti alay ikado yere min kera alakra la adusukun yira ni min kera ikado lahala mi no dira alakrama no e chidenya no e danfen ka kuntigiye no e duguma kolo dana bele jelen taraka kalfa alela ikado nin lahala jara alakrai an alakrai rabbina nyeshin daba mai matugomi ka obunya bain lase ikomi akadi adaba mai tugomi okuma ninde alakra sira walisa alekana na shogola ni fenware minti Allah taala ka chikanye okuma ninde alakra sira ni afarkulo yere la dawko alakra sira min kerala jibrila nya sira nya tekoy alakra sira na de nabiyuma ya doni tidiya doni o mimbe na da alekun eske alebena seka ke ikomi Allah taala be ka nyini togo minwa okuma alakra ninde asira abikum ere nuye duku dania do taka daeka wal makasinga duku wari kire keshu taka kalfa ela ebe siran nga siran jumendo eske jito ya sirando ai bunya min dara ika denayin kana chie bunya yin kana chie o sirande do okuma kikado alakra yo sirande ke odela sheikhu busuri ba fu anyana hamziya kononana ako wa atahu fi baitiha jabrailu walidhullu fil umur irtiya'u ako ikado jibrilana na alakrama sallallahu alayhi wa sallama amba khadija kaso ako ikado wa hakli tikire noe mami hakli juru chaninendo na hakli kabbo ikado alebe jate minake kowla koy kuma mina aleyaye jibrila be ka jigi alakraka birfini duguma alakra farkolo be ka yere okuma khadija ay munde ke hakli kononana fa amatat an hal khimara okuma ay dangana wuli ka bo ayere kunka litadri walsa alekado huwa alwahyu am huwa alighma'u yala fem mimbe makana alakra masisa wahyu de donwa wal makrin de do sabla khadija ba don ni
iye kungolo dayɛlɛ ka sɔrɔ mɛlɛkɛw be mɛlɛkɛ be taa nka ni kungolo dayɛlɛla ka sɔrɔ jinɛw be walima jinɛ sitanɛw be olu tɛ taa dɔ bɛ fara u ka kow de kan sabula mɛlɛkɛ tɛ jɔ muso kungolo dayɛlɛlen kɔrɔ nka jinɛ sitanɛw olu bɛ muso kungolo dayɛlɛlen o yɛrɛ de ka di olu ye musoba fɛn o fɛn ni cɛ b'a ka ala bato la kuma min a b'a ka zikuru la kuma min i kana sɔn ka fini bɔ i kungolo la a waati sabula n'a y'a sɔrɔ mɛlɛkɛ ɲumanw b'a kɛrɛfɛ mɛlɛkɛ ninnu bɛ taa o tuma Khadija a ye fini bɔ a kun na mun kama a ka se k'a dɔn yala fɛn min bɛ ka jigin Alakira kan sisan mɛlɛkɛ de don wa walima kirin de don walima sitanɛ de don فاختفى عند كشفها الرأس جبريل فما عاد أو أعيد الغطاء أكما من خديجة نايكونا برين ولك أبو أكونا إكادو جبريل تارا وحيو تكرا سبلا نمسو كنا نقولون بيرمي ملك نيومان تكي نو أكما كو جبريل ما سكي فكما من خديجة تي مصر لا سكي أكونا كما من خديجة مصر ولي ni wahyu tikera Alakira sekina atokoya la o kuma Khadija ya don sisan ka fɔ an bɛ ka laɲini min ɲini an bɛ ka damandingɛ min ɲini an bɛ ka hɛrɛ min laɲini nin y'o hɛrɛ in de nalen ye o kuma nin ye Jibirila de ye o kuma Khadija a ye fini biri a kun na o kuma Jibirila seginna ka na ni ka wahyu tɔ dafa يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك alaka lela ka fɔ Jibril i k'a dɔn a y'a bange Alakira sallallahu alayhi wa sallam suraya lɔ ɲuman na ani sumaw la kasa duman na o kuma Jibrila nana Alakira ma ya Muhammad Allah ta'ala ko nga ka salamu bila i kan Allah ta'ala ko nga fɔ i ye أنت رسولي إلى الجن والإنس فادعوهم إلى قول لا إله إلا الله على كنا في محمد إذن الله تعالى كتشديني كتا جنون أدم دون بما أكما أولي كتا لا إله إلا الله أكما كاما جبريل ينفو على كري يرمي أيا سين غشي دغما كونيا بويرا كابو جبريل يا سلجيتا أي على كري نيامريا على كري فنيا سلجيتا Jibrila wulila a sella ay Alakira nyamaruya Alakira tukura ko ka seli o kuma Jibrila Alakira ladonya nin don seliji ani selila o kɔfɛ Jibrila yɛlɛna ninga ta sankaba bili 7 sanfɛ Alakira sekina kana so kuma mina Alakira sallallahu alayhi wa sallam na sekina kana so Alakira be kana kuma min na tɛmɛna faraw farala fara in bɛ salamu di Alakira ma assalamu alayka ya rasulallah ni Alakira tɛmɛna jirisu min na jirisu in b'a fɔ assalamu alayka ya rasulallah o kuma faraw ni jiriw ani bɔgɔkurun ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka salamu bila Alakira kan fo Alakira nana se an ba Khadija yɔrɔ o kuma koɲɛ min kɛra Alakira y'o lakale Khadija ye Khadija sewara nisɔndiya kɛra ka Khadija datugu o kuma Alakira ye Khadija tun yamaruya Khadija fɛnɛ y'a seljita o kuma Alakira selila ni Khadija ye jɔko 2 nin de kɛra farida fɔlɔ ye min ni o sabatira silamɛya kɔnɔ kuma min na Allahu Taala ye seli faridaya jɔko 2 fɔlɔ min faridayara Ala y'o kɛ taamaden ka farida ye o kuma jɔko 4 o kɛra maa sigilen ka farida ye Sheikh Fazazi b'a fɔ an ɲɛna fakharna bihi haqqan ala kulli umma ظللنا به في نعمة أي نعمة إكادون محمد مانتون وصراني محمد تيرلا مانتون كلينغلن بلا سبلا مانتون فويتي ko de be se ka waso ni aka cidenye ikomi Muhammad manton be waso nanga cidenye togomi ikadon nana labani Muhammad sababu ye be nema do de la nema mi no e nema la dafalenye mathabatu ihsanin ikadon Muhammadu ale de nyumanya sikinyoro ye wa matla rahma
hina yɛrɛ yenge yɔrɔ ko ye muhamadu ye khizanatu ilhamin dusukuna dɔni i k'a dɔn o magasin o wakande de alakira ye wa ma'adinu hikmatin dɔni ani kodɔn o damandingɛ o de ye muhamadu ye wa bahru ulumin dɔni yɛrɛ baji o de ye muhamadu ye bil hidayati yandahu o kuma alakira ka kanda o kɔni bɛ ka funfun de danfɛn bɛɛ lajɛlen kan wa danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka o nɛɛma in de sɔrɔ muhamadu sababu la o de la sheikhu busuri ko fahuwa alladhi a ko n'i ma muhamadu dɔn ale de ye nabiyuma ye tamma ma'anahu wa suratuhu a ka faamuya a n'a suraya a n'a dantogo i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de dafara n'i ye muhamadu ye ale de dantogo dafalen do ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan n'a y'a sɔrɔ allahu taala ye cɛɲa kilancɛ di nabila yusufu ma i k'a dɔn allahu taala ye cɛɲa bɛɛ lajɛlen di e muhamadu ma o kɔfɛ allahu taala nana i sugante nin k'i kɛ a kanuɲɔgɔn ye يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ciden belebelen ale de cira hinɛ kama kana danfɛn bɛɛ lajɛlen ma wa ale de dafalen do ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn o muhammad sallallahu alaihi wasallam ali ibn abi talibin karramallahu wajha ale b'a fɔ an ɲɛna a ka kumakan dɔ la innal makarima akhlaqun mutahharatun a ko n'i ye jogobaw n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan e b'a fɛ ka bonya kow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan e b'a fɛ ka kɔrɔta kow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan e b'a fɛ ni e ko n go maaw kunna ka siri u k'a fɔ a ni karisa ko ten a ye taa sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ an kɔni ma deli k'a mɛn k'a fɔ karisa ye kalo-kalokan fɔ walima karisa ye kalon tigɛ walima ye karisa ye namara kɛ ni e b'a fɛ e ka kɛ o ɲɔgɔnna ye o kuma ko o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kafo jogo dɔw de la min ye jogo tan ye wa o jogo ninnu ye jogo sanumanw ye o jogo fɔlɔfɔlɔ diinu awwaluha a ko diinɛ de ye jogo in fɔlɔ ye sabula maa min n'i tɛ diinɛ na i karilen do ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ diinɛ de bɛ adamaden bali ka bɔ wale dɔw ma o kɛra diinɛ fɛn o fɛn ye i b'a sɔrɔ masalan misali maa min bɛ jo sɔn diinɛ la a bɛ ko dɔw to yen a ka jo diinɛ kama maa min bɛ yahudiya diinɛ la a bɛ ko dɔw to yen yahudiya diinɛ kama maa min bɛ nasara diinɛ la a bɛ ko dɔw to yen nasaraya kama maa minnu yɛrɛ fana bɛ silamɛya diinɛ la u bɛ kow to yen silamɛya kama o tuma adamaden walisa i ka kɛ adamaden dafalen ye i bɛ ko caman to yen i ka diinɛ kama ko diinɛ yɛrɛ de ye jogobaw la fɔlɔfɔlɔ ye walisa e ka kɛ jogotigi ye walisa maaw kunna ka siri i ka ko la f'a k'a sɔrɔ diinɛ b'i bolo wal aqlu thaniha o kuma hakili i k'a dɔn nin de ye a filanan ye sabula ni e kɛra diinɛtigi ye bɛɛ kɔni ko a tiɲɛ yɛrɛ la karisa ka diinɛ b'a bolo dala koyi karisa tɛ tulonkɛ a ka diinɛ ko la koyi nka n'a y'a sɔrɔ hakili tɛ e la a bɛ fɔ karisa ko n'a ka diinɛ ko ka bon nka karisa a hakili ka dɔgɔn dɛ a n'a ka diinɛ baara ba in nka a hakili ka dɔgɔn kojugu o kuma fɔ hakili fana de ka bonya ka fara diinɛ kan wal ilmu thalithuha o kuma walisa ko tɔ ka sabati fɔ dɔnni o yɛrɛ fana ka sabati la sabula ni e kɛra diinɛtigi ba ye i hakili ka bon nka dɔnni t'i la a bɛ lakale de a karisa tiɲɛ yɛrɛ kɔni na diinɛ b'a bolo a hakili ka bon nka karisa kɔni tɛ foyi de dɔn n'a kumana dɔrɔn kunfin kuma de don tɛ i k'a dɔn ni nin saba sabatira i la o kuma naaninan bɛ ɲini wal hilmu rabi'uha muɲu fo de ka fara a kan o la ni o sabatira ka fɔ i muɲuna n'e ma se ka muɲu i k'a dɔn fiɲɛba b'i jɛ adamadenya ladabuba kɔnɔna na sabula a bɛ fɔ karisa dɔnni bɛ a la a hakili ka bon wa i k'a dɔn diinɛtigi don nka karisa ma muɲu dɛ o kuma ɲininen do f'i ka muɲu o kuma wal judu khamisuha funeseriya nin de y'a duurunan ye o kɔfɛ wal fadlu sadisuha fusamantiya o ye a wɔɔrɔnan ye ɲumanya o ye a wolonfilanan ye ala barikada o ye a seginan ye a kɔnɔntɔnnan o ye sabali ye o kuma nɔgɔya o y'a tɔ ye يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
صلوات الله عليك anga wati corona ame Allah taala deli ala ka sigida wore ala ko do an garjigala amba fo wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. فسه لساني مطهر الجناني رؤوف الرحيم وزن الخيرا ambal marslamawo bisumuyi obe dayanino min sera makabo ambal make Suleiman Sow Traoré fe are ka téléphone sera o 66 83 43 06 75 16 31 69 ni bara nunu na bena kasi awma ortem togola abalmaw fe Tamba Traoré, Ibrahima Touré, Lassana Jabate, Sekou Keita ani Musa Babasila. Aw kan besini sumunda worela. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.